dabɔlen tugu sa dɛ wallahi ngo ni ne yɛrɛ t'a dɔn ni maa bɔla burusi kɔnɔ kaban dɔrɔn a bɛ duguba kɔnɔ mɔgɔw kɔnɔ de k'i tɛ fɛn dɔn o kɔni o bɛ de kɛ lagalagatɔ ye a jamaba cɛ ma a ma maa si sɔrɔ k'o jɔ marifakisɛ ɲɛ ma ko a bɛ nɛgɛ haya essayer o la fo kana bagan an ma k'an cɛ ka taa n'a ye ko ni n'a sɔrɔ saraka kan ka bɔ du la a bɛ taa ka saraka de ɲini an tɛ kɛ mɔgɔ ka du saraka yan koyi an tɛ kɛ mɔgɔ ka du saraka yan dɛ wal ne yɛrɛ t'a dɔn maa bɛ se k'a bila i kun na cogo di ko karamɔgɔ ka nɛgɛ haya dilan maa ka tila ka da o la k'i b'o ta quoi karamɔgɔ sunkuru tigɛra ni finman nana o bɛ taa jɛman bɛ na o bɛ taa jamanja suruma o bɛɛ de bɛ don cɛ in kan bilahi wa ne b'a dɔn nin tɛ baara ye nin tɛ baara ye ni min donna o bɛ mɛn ni min kɛ ala de b'a dɔn dɔw bɛ siya dɔw bɛ siya ko ka nɛgɛ haya dilan ko ne ka taa n jɔ ko o jateminɛ nin na o tɛ ne kɛlen su ya an kɛlen su ya u nana bamakɔ ma fɛn sɔrɔ o tɛ ama k'a fɔ i tɛ fo n'i donna k'a layɛ dɛ ok n bɛna lajɛ awɔ bɔ a filɛ e ni ala ni kira cɛ maa b'i to ni jɛman nin bɛ don jɔn fɛ k'e bɛ baara k'u ye sa walahi n'i ye kɔlɔsi minɛ hali n'i ye kɔlɔsi ta k'i b'a wurudi bilahi kɔlɔsi bɛ to ka bin ni jɛman bɛ don e kan wa ni ne b'a dɔn bi tile tɛ ban ni dɔ wɛrɛ ma na parce que o bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ de a ye b'i to na k'e bɛ nɛgɛ haya dilan ko ne ka taa n jɔ ko ka marifa ci ne la ko 1000 ne kana wari sɔrɔ Bamakɔ yan walahi ne tɛ kɛ maa si ka saraka ye ne tɛ kɛ maa si ka saraka ye wari yɛrɛ kana sɔrɔ nɛgɛ haya i bɛ mana haya dilan yan walahi mana haya n'i y'o dilan waati min na an bɛ sɔrɔ ka se yen karamɔgɔ jando n'i bɔra i b'a tigi ye Zainab. Kɔri baasi tɛ yen? Alhamdulillah. Ko ni mɔgɔ bɛna mɔgɔ ka to k'e wele e ka telefɔni bɛ min? Wa ne famana ma k'a to n ka fauteuil kɔnɔ e sa tɛ yen de. Tigɛ ɲɛna dɛ. Wa. N y'a ɲɛgɛn de kan. N bɛ kuma da la ka na han. nɛgɛ haya mɔgɔw tɔɔrɔ a tɛ se fɛn na ka na aw yɛrɛ dɔn o fɛn na wa ko a bɛna dɔw ta k'o saraka ye e ni ala cɛ an ma si kɛ nin na diɲɛ don o don ko kura bɛ du in kɔnɔ diɲɛ don o don ko kura bɛ du in kɔnɔ n'a ma ɲɛ a ka ko ɲagami kɔ n'a fali dabɔla a ye ɲɔgɔn fa ye. karamɔgɔ Digiri kɔnɔ alhamdulillah i ka kɛnɛ kɔri baasi tɛ yen ne kɔnɔ mɔgɔ ɲuman an fa n'an ba an kɔrɔ n'an dɔgɔ zigiri kɔnɔ i bɛ sɛgɛn sa ni tile bilen kɔrɔ i sigilen bɛ yan karamɔgɔ a bɛ kɛ cogo to foyi yɛrɛ tɛ ne la a bɛ nɔgɔya sugu dun de dɔɔni nɛgɛ haya ko tɔ la tugun vara ye jɔ ɲɛ dɔrɔn a y'a wari minɛ ka bila vara kɛla cɛ y'i jɔ dɔrɔn marifa ci la a m'a don dɔrɔn o ye 40,000 dan 40,000 depuis o kɛra ne yɛrɛ m'a ye fɔlɔ vara awɔ yɔrɔ ko ninnu filɛ nin ye i ka da la dɔrɔn nɛgɛ haya in yɛrɛ kilisi kun tɛ foyi ye i kana miiri muso la dɔrɔn awɔ n'a dir'i ma i kana miiri muso la dɔrɔn n y'a faamu nka ko ɲɛnabɔra awɔ siɲɛ wɛrɛ n b'o f'i ye awɔ zigiri kɔnɔ karamɔgɔ sugu kɔni ka fisa dɔɔni ayi bon karamɔgɔ suguko in n y'a f'i ye cogo min na o don nka maa b'a la fo n'i bɛ kɛnɛya la i bɛ ala fo o don a bɛ nɔgɔya dɔɔni n'ala sɔnna ala k'a nɔgɔya halisa ne tun bɛ fɛ ka f'i ye n ka kiliyan dɔ donna sisan n t'a dɔn n'a donna k'i to da la awɔ a ye sɔrɔ ne yɛrɛ de ko n k'a ka di baasi tɛ n ka jatigi ɲɛnamaba don n kan k'a ka filɛli dɔw kɛ nka filɛli in na n'ale dɔrɔn de kan k'a kɛ n tun bɛ fɛ k'a f'i ye i komi sali ka nali tɛ ban yan ni sali nana patɔrɔni n'a nana yan k'an to filɛli la i b'a fɔ a ye ko maa si kelen pe tɛ karamɔgɔ du kɔnɔ i y'a faamu kana to a ka dɔn ko n bɛ yen dɛ i y'a faamu wa
me kana filali mina ni c'est-à-dire mɔgɔ man kan tora kɛrɛfɛ quoi i b'a ko ni kɛ ten dɔrɔn i y'a faamu karamɔgɔ awɔ karamɔgɔ n ko aw karamɔgɔw yɛrɛ de b'a fɔ an ye kuma bɛɛ k'an kana sɔn nkalon tigɛ ma ni e bɛ du kɔnɔ yan ni ne y'a fɔ o ye n ko e tɛ yan o ye ne kelen ka nkalon tigɛ c'est-à-dire a fɔla ko nkalon kana tigɛ ni yɔrɔ dɔw de ye n'i bɛ nkalon tigɛ ka jɛ fara o man ɲi nka ka nkalon tigɛ ka jɛ dilan wa foyi t'o la ɲininkali kɛ a ka haramu e ka nin jɛ in dilan dɔrɔn ahɔ a kɛ ten ne y'a f'i ye cogoya min na dɔrɔn a kɛ ten ba ye i y'a faamu wa n y'a faamu sisan n'a nana i b'a fɔ a ye k'an bɛɛ bɔra o fɔ a ye dɔrɔn n'a ko k'a bɛ dun kana sɔn a ka dun dɛ karamɔgɔ k'aw to kɔnɔna na mɛ k'a fɔ a ye k'aw bɔra o fɔ a ye dɔrɔn o fɔ a ye a kɛ ten dɔrɔn cɛmɔgɔ ni y'a kɛ cogoya min na a kɛ ten dɔrɔn karamɔgɔ ne tɛ se k'o kɛ ten dɛ tiɲɛna ka nkalon tigɛ ten ne bɛna nkalon tigɛ ten e tɛna foyi di ne ma ne ka nkalon tigɛ karamɔgɔ o kɛli ma nɔgɔ dɛ i y'a ye ko cɛmɔgɔ fana ka jɛ de bɛ tan i fana ka jɛ de ma nɔgɔ baasi tɛ sa ni kalo sara i bɛ nin kalo sa ten ka nin kalo sa ten nin kalo sa ten k'a fɔ a ye ko aw tɛ yan a fɔ a ye dɔrɔn k'anw tɛ yan ni kalo sara zikiri kɔnɔ a kɛ ten awɔ i fɛ ko ka di i fɛ ko ka di nka n y'a f'i ye cogoya min na dɔrɔn e k'a kɛ k'a fɔ a ye k'i tɛ ma fɔ n ko aw bɛɛ bɔla n ko Sulemani Jan ninnu ka yɔrɔ la n ko kungo dɔ bɛ yen i bɛ ne ta kɛ Bokari Bilenni a fɔ n taara Bokari Bilenni fɛ i b'a fɔ ko n taara Bokari Bilenni fɛ awɔ cɛmɔgɔ dan b'i la dɛ e m'a fɔ ko kalo sara ko k'o to yen ayi a banna a ko banna a kana don dɔrɔn awɔ a tɛ don awɔ karamɔgɔ tiɲɛna ne kɔni ne b'a fɔ kɛ ne b'a fɔ k'a d'a kan ni kalo wari tora ne bolo o bɛ ne nafa o nka karamɔgɔ a bɛɛ ni ala cɛ i bɛ ka donni ni bɔnni min kɛ ni muso ne b'a fɔ nɛgɛ haya ko walahi ne bɛ segin a kan de kɔ ni maa ye e ka fɛnw minɛ ko nɛgɛ haya k'i jɔ marifa ɲɛ bilahi non basi bɛ siri u ka da la walahi basi bɛ siri u ka da la donc ne tɛna taa n yɛrɛ di a ka taa basi sirilaw bila an ka da la ten o nka ne b'a fɔ jɔn bɛɛ b'i dahirimɛ ɲini yɔrɔ de la Zainab sali dun a tɛ biya sali to yen sali ka kuma fɔ yan mun na karamɔgɔ komi ale bɛ to ka kɛ yan n ye gardien jɔ da la n ko ni maa o maa nana k'a f'u ye ko n bɔra gardien b'i bolo gardien e ma tɛmɛ ne ka gardien la da la wa yugu feerela in cɛmɔgɔ wa o ye ne ka gardien de ye o n ko ne de ye yugu d'a ma n ka to ka a ka duduruninw n'a ka tantanniw ɲini o la kalo la n bɛ kalo sara d'a ma i komi ne ye karamɔgɔ min ye n bɛ hinɛ kojugu sinon ni love garde sigi ka da la a ka ɲi ka da dɔrɔn de garde bon ne y'ale sigi n ka da la ka tila ka yuguyugu bali dɔ ta ka d'a ma ɲɔni kalo ka sa a ka to ka ka kɛmɛ-kɛmɛninw ɲini o la walayi ŋaniya de don ŋaniya sisan sa o ko ten ko an b'an mɔmuso ka ganforo la awɔ an bɛ se ka don karamɔgɔ an ka seri ta dɔrɔn an k'an sigi yan wazina e ka ko de bɛ tan tɔn i y'a faamuya bala yan dun nafigi de ka ca i y'a faamu nafigi musokɔrɔba ni yɛrɛ bɔla tilegan in na de sinon n'o tun bɛ yan nɔ sisan sɔrɔ ye kuma dɔ sɔrɔ ka fɔ jeli kɛ yan dun nafigi ka ca foyi t'a la foyi n'o de fɔ foyi Zainab Wow. Le monde éternellement. Wow. Oui. Aja, ma b'i dahirimɛ de bolo koyi. Jɔn bɛ n'i da kan tɛ. N'i ye min na don min na. Cɛmɔgɔ. Patron. K'a ɲuman bɛ baasi tɛ yen. Sugu dun. Walayi dɔɔni an b'ala tɔnɔ. A bɛ marché n'ala sɔrɔ y'a mɛn. Walahi. Baasi la kɔni. Baasi foyi tɛ. Aw bɛ yen. Walayi an bɛ yen. I m'a dɔn an famana sa. Baasi tɛ du kɔnɔ yen. Walayi baasi foyi tɛ. Kɛra tile fila. Walayi dɔɔni. N bɛna kɔnɔna na. Ayi mɔgɔ tɛ yen. Maa si tɛ kɔnɔna na bi. Ne yɛrɛ nana n ka minɛn bɔ yan ne donna n ko n bɛ taa foli kɛ ne y'a sɔrɔ bɛɛ ka da tugulen don n ye da gosi k'a gosi maa si den kelen tɛ yen. Karamɔgɔ tɛ yen. n ko maa tɛ yen o ma karamɔgɔ tɛ maa yan maa foyi de tɛ du kɔnɔ bi walahi. Karamɔgɔ taara min. ne natɔ de ne nana n ka fini bɔ k'a bila sa
ka don ko me ta foli kɛ ne donna ka pɛrɛn ka dɛsɛ maa si ma ne laminɛ kunu karamɔgɔ bɔra bi a bɔra o bɛɛ ko wari min sɔrɔla kunu donc n'o wari ma ban karamɔgɔ hakili tɛ jigin ne la problème foyi t'a la cɛmɔgɔ ne bɛ na ay ala awa patroni i komi karamɔgɔ tɛ maa dɔ e tun bɛ ka na baro la n'a ma ɲɛ karamɔgɔ tɛ an ka bi baro kɛ yan sa i fana ka to ne kɛrɛfɛ ka baro kɛ hali ni kiliyan ma na ni e bɛ yan ka ban ni e ni ne baro dɔw cɛmɔgɔ fa de bɛ fɛ ka wuli la cogo di e ni ne ka baro kɛ ko mun y'i sɔrɔ patroni don tɛ wele don na dɛ sinon don min na e nana yan fo ne ye dɔnkili da e la patroni o don ni bi tɛ kelen dɛ e nana ne sigilen sɔrɔ yan ne ye dɔnkili da e la Saliyo ibi miri muna, Saliyo ibi miri muna, ala Salimata bi miri muna, Salimata ni miri manga o temene ke ka baro ke ku o don ne na baro la e fɛ donc e bɛ fɛ sisan ne de kan sigi cɛmɔgɔ e ni ne ka baro kɛ patroni o ko jugu ya cɛmɔgɔ i tasiyɔn dɛ cɛmɔgɔ i tasiyɔn n dusu bɔlen don a dabila ne ye kuma jugu fɔ est-ce que i bɛ k'an faamu wa yafa n ma m'a f'i ye n ko cɛmɔgɔ ye karamɔgɔ bɔra n k'i ka karamɔgɔ ta i b'i jɔ ma k'e nana sa ne ka mun de b'e ka nali la sisan n'an tɔgɔ sɔrɔ i da kɔnɔ i bɛ n'an faamu ye mɔgɔ min ye ko ma jujo mangele fi labango alabango jorosa ne chemogo bi labango nyini labango jorosa ne dumi ka labango nyini nali folo minge ya inani terike chemogo ye bi nana karamogo don itari terike karamogo ye namanye yiterika ye ni karamogo ye komi daika kana na okonunu bonneka imado ke la fitiri wale sompe ye finije o mana fara miribi jiginela miribi jigina o mana fara miribi jiginela amadamine billahi amadamine folo ala be malone ya wallahi nana ne no fe e ka karamogo do nana ne no fe e kafiri sa e be na fo e be ne doga karamogo no fe amadamine folo billahi karamogo be koda e kan haja fitiri wale somfe finije umana fara mirina jigina somfe finije umana fara miribe jiginela nana ya domina jigike chemogo nana karamogo don itala fara karamogo kan kanyina ne chemogo ko badara gazini kan ndongi nganne go ju doninda vai doninda badara panau ai doninda vai doninda ne chemogo ko nyine ne chemogo ko doningala ne chemogo ko nyine ne chemogo ko badara wallahi ne segelawo isaje bana wallahi yandu ne sansi tawro kaja yandu ni sa tawro kaja o isaje ne wala kayala isaje ne wala kayala ay badara ay ne sansi koteo ne kante ne sansi mo ye fika isaje ne bo ne be sansi ta station na de ni ninga isaso botoni o ni ninga ni woni ninga ai dai baba afi ko nu tekwa badara sansi awa tani badara nite mo sansi yo ne mo re ay nite do ma denga sansi hadma de sai sa ni hadma de isaje radi ne ninga mo hake mi ne ba ta do badara nite mo sansi sa nite mo sansi sa wallahi ni ninga mo ba te de kuno jano badara ato isa ne bita yamfe ne bito ko sansi ta woro mina amfe ne kata uluka sansi de ko woro ka jesa woro ka ja ijo ni bi do ningi ko badara ijo kai sansi kanimia awo iba mi wala ni boli ay mese ka nga fe fara ni fara nyama kre fanyo je saje ke ko la mi ge
Tu vas kalama. Badara, i bɛ n kɔnɔ n ka taa ka na kɛ. N bɛ nin bila yan dɔrɔn n bɛ na. I bɛ nin bila yan. Awɔ, n bɛ fini ninnu bila yen dɔrɔn n bɛ na. I bɛ n'o y'a jɔ san bi dɔɔnin k'i kɔnɔ. I m'a fɔ k'i b'a kɛ ne kɔnɔ. Ne ma ban. N bɛ minɛnw bila dɔrɔn n bɛ na. Ayi e k'i jɔ bani. Ne bɛ dɔ kɛ kɔnɔ min na an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ quoi. Ayisa, ne bɛna min? E m'a fɔ ka essence min. Awɔ, n bɛ n ka fini bila dɔrɔn n bɛ na. N bɛ essence min. I bɛ ka fini bila. Awɔ, n bɛ n ka fini bila ka na. N bɛ n ka fini bila. I jɔ sa mais n bɛ fɛ dɔɔnin f'i ɲɛna tan n'i taara tɛ sigi e bɛ sa. N bɛ na sa, n bɛ na o. Ne bɛ nin bila dɔrɔn ka na. N ma essence tan tɛ se ka taa o. Ayi Mali i sa ja kɔni tɛ se ka taa. Awɔ, n bɛ nin bila dɔrɔn n bɛ na. N'i kɔni fɔra n'i ye dɔrɔn ma k'i kɔnɔ koyi. Ma k'i kɔnɔ. Walayi a bɛ ne sɔrɔ yan walayi ne kɔni ne ka essence na a tɛ gala fiyewu essence caman ba a bɛ yen. Da ngay sigi sa. A kɛ n da k'a kɔnɔ n'a nana dɔrɔn n b'i essence k'a kɔnɔ. A b'a fɔ k'a bɛ taa ka na a bɛ na sɔrɔ yan n b'i essence k'a kɔnɔ. Mon vieux. Toi, tu es bien. Ne bɛ yan. Awɔ. E bɛ yan mɛnna quoi. Ne bɛ yan bɛ yan. Ne a kɛ to dɛ heure jumɛn de bɛ. Ne ye fama ma waati min na a y'a sɔrɔ an tun bɛ sɔgɔmada de la. E bɛ fama o heure ma waati min o y'a sɔrɔ e bɛ sɔgɔmadafɛla la quoi. Awɔ a y'a sɔrɔ an bɛ sɔgɔmada de la. Sɔgɔmada kɔni. Ouais. Cɛ i tɛ jɔ n b'i sayi dɔ k'i kɔnɔ. N b'i sayi dɔ k'i kɔnɔ. Non mon vieux c'est-à-dire n'i ye dɔ fara nin kan dɔrɔn n bɛ sa. Cɛ dɔ fara nin kan sa dɔ fara kira sa dɔ fara ka ban. C'est-à-dire n bɛ mun f'i ye ni ala n'a kira cɛ ne bɛ c'est-à-dire ne ayi o to yen e ma fɛn dɔ de faamu. O tɛ bayi dɔ fara i kunna bayi. E ma fɛn dɔ faamu sa n lamɛn kɛ n lamɛn sisan depuis sɔgɔmada fɛ ne bɛ essence min na. Ayi o ni ne ta i bɛ dɔ de fara kan dɔ de fara kan bayi. ni ne ye dɔ fara kan n bɛ pɛrɛn ne yɛrɛ ye mun min n'o kɛra station kɔnɔ a bɛ pɛrɛn a bɛ exploser quoi. K'i ka dɔ fara kan. N'i jɔ min ta k'i kɔnɔ sa i jɔ bayi. I jɔ sa i hakili sigi sa ne bɛ ka k'o kɛ dɔɔnin kɛ k'o kɛ dɔɔnin. Ayi a tɛ kɛ dɔɔnin dɛ i bɛ dɔ de fara. Nka nin na ta ne divin kari de o. Divin mun fɛ. Nin tɛ ne lajɔ c'est-à-dire ni ne gulɔ yɛrɛ de quoi mais nin tɛ ne lajɔ. Divin mun fɛ de. Ne tɛ divin dɔn. Mon Dieu ça ala e tɛ divin dɔn. Ja c'est-à-dire ne yɛrɛ bɛ ka kuma maa fɛ maa. Karamɔgɔ ka cɛnin bɛ fɛ ka kɛ fatɔ ye han. Ne ka kɛ fatɔ ye. A bɛ fɛ ka kɛ fatɔ ye. O da fa de b'e la e yɛrɛ bɛ ne lajɔ ko ne kana divin min e tɛ divin ko ne kana essence min ja e tɛ divin yɛrɛ dɔn. Ne tɛ divin dɔn. Awɔ ne tɛ divin dɔn. Awɔ ne tɛ divin dɔn. Divin mun fɛ o fɔ ɲɛna ne t'a dɔn. I sayi dɔ k'i kɔnɔ dɔrɔn i sayi dɔ k'i kɔnɔ. Sayi dɔ k'i kɔnɔ. Ni b'i ju ci dɛ. Di lamɛn dɛ di lamɛn. Ko n b'i ju ci. Di lamɛn. I tɛ divin dɔn. Sisan ne bɛ taa quoi parce que e filɛ kuma kan tɛ da quoi. Ne bɛ taa ne bolo e yɛrɛ ye divin min na ja e tɛ foyi ye maa lankolon. Bɔɲɛ cɛ ala karamɔgɔ ka cɛnin bɛ fɛ ka kɛ fatɔ ye han. masa Dieu oui oh mon Dieu ala ini ce ko yɛrɛ kɛ yɛrɛ tɛ baara ni nin kɛra ka dossier bolo la n yɛrɛ jira la n yɛrɛ ka Zena. Ouais, fan bɛɛ kɔrɔ. A ka ɲi foyi t'i la. I bɛ se ka taa komi ni n ka jalamugu ma bɔ. I bɛ taa foyi t'i. Awɔ, gardien bɛ da la yen. Awɔ. Alhamdulillah. ma fille ça va? Wow. Côté ngoi. Comment on a gagné surprise bɛ di na? Na. Voilà. Ça va? Ne cogo jumɛn na ma ye? Ne ko. E bɛ kɛ mun den sugu ye? Voilà. Ayi, c'est-à-dire ne ma se ka fɛn dɔ de faamuya e ka hadamadenya la quoi. N'a fɔra e karamɔgɔtɔ, c'est-à-dire e karamɔgɔtɔ musow bɛ don ka bɔ de la e fɛ yen. O ma ɲi sa karamɔgɔ. Ko ten o. Ko i y'a mɛn i b'i ka dɛgɛ don kun mun na i bɛ dɔ de ta kan. Voilà. Mun di? Voilà. Ayi, non, bi kɔni, bi dɔ b'e kɔnɔ.
parce que ni dote ko na lu etiye fa sanne te karaka ne doga billahi fa de bilawa ni ko fa be na sami juchi ni ai ni alache afogo fa be na dro me duila sans plus tarder afodro nyebe ai afodro ni ta kento tikene nyana la kuro varane na na Allahu akbar ni fembe ka be kwela billahi fembe ka be kwela na billahi suna ni foni danu saraiti ete karaka mana na ka foni ma fare bilawa gonne dewa benere dogawa mi juti karamoko sa o flafo na le ba tege chela wa batara ma blale le ba tege chela tesega na vraye karamoko twade be dono ni msoyi o mu mesema bon hier c'est pas bon ma kangwa chuno me duila dona ale ka donner la fleur dona ke comment ça ne tesega ni ne famu quoi dafra karamoko to kan ke exemple mo ma mais yo be dono ni go ye sokono mais c'est pas bon ça na na donner go comment faire les choses Flangan toujours là-bas pour y aller. Mais 2 secondes encore. Maintenant ça va. Maintenant encore. Ah ouais. À chacun son problème, à chacun son affaire, à chacun son problème, à chacun son affaire, à chacun sa manière, à chacun sa vie, à chacun son affaire. Ngaukana jigi ula bewuli kumatika sogamadaiwa. Do ici la villa de Can, do ici la toli sukono, do ici la boko sokono, do ici la blonde kono. Sanka lotani villa kono, do ici la blonade la. Gaukana jigi ula be wuli kumatika sogamadaiwa. À chacun son affaire. Ko cheba dobe muso nani furu, nga dobe muso saba furu de la. Wallahi dobe muso fla furu, nga dobe muso kelen furu de la. Ko sanka lotani fila kono, dobe chegana ya de la. Gaukana jigi ula. Ah, ma vie, il gagne moins de tienne. Wallahi, c'est-à-dire il gagne moins de tienne. C'est-à-dire munu c'est-à-dire il m'a fait que bewuli kuma e ka sokoma vewa. Ya anga c'est-à-dire munu ma wuli olu ka sokoma de ma se folo. Jama wuli. Bara an be chekana de yanza. Bara ibara ife ko manini klefle na adabla de. Adabla wula kunu wula fe yenne ni ano amajanye de. Idunte sabali mtamasima ha. Mtamasima de kunu eke mane dogaya kunu. Ne doga kale alala ni mane dogaya. Nene ma miringa tugoroba ala billahi sa ni inde kumache kunu nani e koni ya mboro ke me dogali yoro esige ne doga mane dogaya wa ye fenga siga kaniwa kuna skoro bu lumo yanche sa yafa billahi kuna skoro bu lumo yanche me no chino no bulu nene e boro ke me dogali ne ai kuma do laibi bui chokola we chenga ikuma fo choko fana do mogoma nyafa mi yafa flodu Floa, wa, debe a wari ingla flogo kapita bo famila. Non, ama segin folo. Yapa. Yafa tige alenga niya do. Mamina yi jene neno. Wito ka clean ataso. Ouais. We clean dore wenye shika dama. Lala. Te willa. Ouais. À chacun son problème. Wallahi. À chacun son affaire. À chacun sa vie. Wallahi. À chacun sa manière. Wallahi, bena ka manière. Bena ka ko ketugo. Oui, tiens. Doni soro. Voilà, tenga timide. Nene ma shiti jenga tila.
ne ka te in kelen ta de y'a faamu ne kelen de bɛ n ka te min tɛ se maa ma maa tɛ se ma ni te ko ka di ye taa te dɔ wuli ka sigi ka da la dɛ wallahi te nege ba de bi na wallahi ni te nege bi la taa te sa karamɔgɔ kana n'o bɛɛ fana min sa o moins hali n'i sera ka fitinin to a kɔnɔ i tɛ sisan ni ne ka kunu depuis suro ne ni premier wuli ka bila ka tafuta la dɔrɔn ka bila ko nana fo sisan nana ye kasa de bɛ ka dun o de bɛ ka diya n ye baasi tɛ vrai i tɛ ni min tɛ karamɔgɔ kɛ na sa ti dɔrɔn i bɛ ka jɛ la jɛ ma jɛ fiyewu fana sisan i b'a dɔn n'an ka kuma dɔ lakali ye c'est à dire nkalon tɛ dɛ bilahi nkalon tɛ n ko maa bi ye karamɔgɔkɛ dɔ ni budakɛ de nana ɲɔgɔn sɔrɔ sɔsɔli dɔ la karamɔgɔ ni buda minnu ma a kɛ tan tɔ namasite bali buda fɛn vara olu tɛ mali la yɛrɛ ma dɔn wa an ka yan karamɔgɔkɛ dɔ e b'a dɔn maaw ka sɔsɔli tɛ ban u tun bɛ sɔsɔli de la c'est à dire dɔ de budakɛ de ko u y'u to sɔsɔli jama yɔrɔ yɛrɛ sɔsɔli vara seyita fɔlɔ ka seyita walayi Allahu akibaru nin bɛɛ tɛ nɔfɛ ko ye Allahu akibaru te nɔfɛ kama i bɛ n'i ka diɲɛlatigɛ ɲɛfɔlen ye fara ayi i b'a dɔn nin kɛra daramela an kɔrɔ daramela min a kɛra ba kɔfɛ wa ba kɔfɛ daramela kaw ka yɔrɔ de don karamɔgɔw ka ca yen dɛ fara karamɔgɔw ka ca yen tuma caman ne yɛrɛ tun bɛ taa kuranɛ durusi la yen awɔ daramela tɛ yan c'est à dire i b'a dɔn budakɛ in nana ye ci dɔ de la sɔsɔliw de bonyana ni budakɛ ni karamɔgɔkɛ ni ɲɔgɔn cɛ i y'a ye bɔn u fila de ko bɛɛ ka da i ka diinɛ la budakɛ bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ budakɛ de ko k'u ka taa c'est à dire étage sanfɛ k'u k'u fili ka jigin Allahu akibaru ko bɛɛ ka da ka diinɛ la ko bɛɛ ka da ka diinɛ la dɔrɔn u taara a kɛra daramela étage yɛrɛ de sanfɛ n ko six étage daramela k'u k'u to étage sanfɛ k'u fili ka jigin o ka fili ka jigin bɛɛ ka da i ka diinɛ la dɔrɔn o de kosɔn ne ko k'o ye ŋaniya ye cɛ man ɲi tɛ an m'a f'i ye k'o bɛ yen dɛ o budakɛ de bɛrɛ y'a daminɛ budakɛ yɛlɛnna ne kɔni o bɛ jama kɛra ka yɔrɔ fa de jama kɛra ka yɔrɔ fa fan bɛɛ fɛ budakɛ yɛlɛnna a bɛ k'i fili budakɛ i b'a dɔn budakɛ jigintɔ budakɛ budakɛ jigintɔ yɛrɛ a bintɔ dɔrɔn a girinna k'a fɔ buda jiginna araladini na ale jiginna n ko jama tigɛra fɔ we a don ne yɛrɛ tun bɛ yen n ko ba m'a f'i ye k'o bɛ yen koyi turu sera karamɔgɔkɛ ma m'a f'i ye karamɔgɔkɛ de y'i jɔ étage janfɛ a n'a ka foliya ba i b'a dɔn c'est à dire a bi e filɛ nin cogo nin y'an ka masiri ye nin y'an ka masiri n'i y'a ni forokiyani ye sanfɛ po bɔ ko ɲɛ dɛ a y'a fili a bɛ astafurula Allahu akbar cɛ m'a f'i ye cɛ karamɔgɔkɛ kun satɔ don koyi ka se to budakɛ jiginna yɔrɔ min na mun b'a yɛrɛ karamɔgɔkɛ kun satɔ don ale bɛ astafurula Allahu akbar a yɛrɛ ɲɛ b'a la saba pa n'ale jiginna saya direct a fana y'i jɔ buda bara n ka flottera de bara wali e ka te min ka taa e ka te min ka taa e ni ala ni kira cɛ karamɔgɔkɛ jigintɔ ko karamɔgɔkɛ a taara budakɛ ka diinɛ la dɔɔnin koyi wallahi ni min ka taa sinon bon adamadenya la quoi kana na k'i kɔnɔ komi i den ni ne ye quoi ne t'o fɛ quoi o tɛ sa non n'an bɛ mɔgɔya la an kana to ka ɲɔgɔn ye denmisɛnnin ye quoi bilayi ne ye diɲɛ ye ɲɛ a ka dɔ ye diɲɛ ye awɔ e ka taa sa bara c'est à dire sinal ayi bashakina ninnu fɛ yen n ko cɛ dɔ fana tun bɛ bobara duuru de tun b'ale la bara e ka taa sa ka taa awɔ merci n bɛ taa n kɔni bɛ min f'i ye i taatɔ min filɛ nin ye n'i taara i fa i ka ɲagaɲagaw la ka na ne tulokɔrɔla tora yan tuguni bilahi an bɛ sa ɲɔgɔn na dɛ parce que ne b'a dɔn halisa ni effet de b'e fɛ o de la i bɛ buda ko kuma la yan buda e ni ala ni kira cɛ maanifin bɛ se k'i to sanfɛ k'i fili ka jigin cogo di k'a fɔ ko buda ala kama an ka ɲɔgɔn bonya dɔɔni sa an ka ɲɔgɔn bonya sigi la sa mana sɔgɔ de b'ale ni maa tɛ fɛ k'a fɔ i b'a fɔ bara yan bilahi ala Ne fa ça va? Kan foyi tɛ Ne ko karamɔgɔ bɛ so kɔnɔ dɛ? Awɔ a bɛ yen. Hakɛ to dɛ ne kun mago b'e la. E mago ne la? Awɔ ne kun mago b'e la. Ɲɔgɔn dɔn? Ayi fɛn dɔ c'est à dire n bɛ fɛ ka kuma dɔ de f'i ye parce que a mɛnna n kun bɛ fɛ k'a f'i ye. Ok problème t'a la. Ne ma se ka fɛn dɔ de faamuya e la quoi. N'a fɔra sanga ni waati bɛɛ e de bɛ don e de bɛ bɔ e de bɛ don e de bɛ bɔ e de bɛ don e de bɛ bɔ
ne hakili la jelinko kelen kan ka basa mɔ dɛ. I bɛ fɛ ka mun de fɔ sisan? Bɔn k'a fɔ e ta in bɛɛ e bɛna mun de la karamɔgɔ fɛ yen dɛ.